foli nani waleɲumandɔn bɛ lase an balima TV Sherifila lagɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ni waati kofɔlen b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen don jabaraniw kɔrɔ yaasa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Sherifila bamanankan kunnafoniw minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali lahalayaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'o kuma selen. Memorial Modibo Keita ale ye lajɛrɛkɛ wɔɔrɔba ye min minɛna k'a fa denw ka bɛn sibiri desanburu kalo tile 6 san 2025 ka sanga ni musolaka dɔ ka nɔbila ye, nɔbila min n'an b'a wele ko ma généalogie ni a nɔbila kɛra Aidara Mariamu Fofana fɛ. A ka nin hakilina a kɛra sababu ye yaasa a ka se ka dɔnni minnu b'a la ani gafe in kɔnɔna fɛn minnu bɛ yen nɔ ka ɲɛfɔli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na ani gafe in labɛnna cogo min na. An ka ɲininikɛla Kadija Tarawele Seydou Ɲare Sherifila jabarani so tɔgɔ la olu ye baaraw seereya. Madame Haidara Mariam Fofana ka nin gafe n'a bɛ kuma a yɛrɛ burujuw kan kɛrɛnkɛrɛnyala kakɔlɔw ka tariku n'a y'a tɔgɔ da ma généalogie. A gafe in bɛ kuma Madame Haidara Mariam Fofana ale masaw fo ka taa se a yɛrɛ bɔkolow ma. Nin gafe in yirali kɛnɛ kan a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Madame Haidara Mariam Fofana bolo ka ɲɛfɔli kɛ nin gafe in hakilina. Livre in kuma ka ca. Livre in n'ala ko min bɛ kɛ o bɛ kɛ o. Ne ma dabɔ nin kama. Aïe. Moi, mon papa, j'étais très proche de mon papa. Ne faka kuka gelango du ne balma ke bien. Parce que fola moko ka kuma ka cha ka kuka cha ne keram fade. Ay ndew ni nga ban. Bon ne ya fongo ne ben fade. Mba se ka don jondo. Kabiri abangira nda kuma te foka na ke a bana en 1929. Il avait 17 ans. Ne bigera la mbanyinga a jɔn ye a b'u fɔ n ye n b'a sɛbɛn hali ni papier ni bɛ n bolo n b'a sɛbɛn ni nana dɔrɔn n b'a sɛbɛn ala ye sɛbɛnni nɔgɔya n b'a sɛbɛn ala y'a kɛ fo ka na kɛ cɛkɔrɔba banna mais n ko denmisɛnninw ma bɛɛ ka dɔ fɔ n ye i fa ka parcours la ne yɛrɛ faw ka parcours bon tu sais les enfants n'aiment pas écrire bon a mɔgɔ ka dɔgɔ min ye fɛn fɔ n ye ne yɛrɛ n bɛ se ka min ɲini y'o ɲini dɛ n y'o de kɛ o de bɛ livre kɔnɔ. Mais ni ne kun y'o bɛɛ sɔrɔ j'allais avoir peut-être 150 200 pages. Ça fait que 100 pages mais il y a l'essentiel dedans. An y'an t'o la u ko aw tɛ sɔmɔ na ye Kagɔlɔ ye. N y'o ɲɛɲini n bɛ foli kɛ Kagɔlɔdenw ye n ye mɔgɔ caman ɲininka u ye dɔ fɔ n ye. Ma caman de bɔla ka na nin kɛnɛ in ceriya o min senfɛ fɛn min ye tarikuw ye olu bɛ se ka don bala cogo min na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o wagati kelen ta sibilakɛla ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye an kɔ Alahu Taala ka hinɛ la. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ka sanga ni Fatumatu Zahara n'o ye kira sanuma denmuso sanuma ale ka bangeni nisɔndiya muɲa min bɛ labɛn Aidara tanti Fatumata Tarawele fɛ o hukumu kɔnɔna na a baaraw nun donna ka bɛn fɛn min jumadon desanburu kalo tile 5 san 2025 baara kofɔlen kɛra Sherifila duba kɔnɔna na ka sanga ni mɔgɔbaw caman olu kana ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka nin koba in ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ. Sherifila jaganso tɔgɔ la Sadio Sidibe Ibrahima Kulibali Bouakar Traoré ale Nuhum Kone olu ye baaraba in seereya. San o san an ba ni o ye an fa an karamɔgɔ muso ye tanti Fatumata Traoré a bɛ lajɛrɛbaw sigi ka sanga ni alakiraba in kisi a nɛma ba ma o denmuso sanuma o ka bangeli ni o ye Fatumata Zahara ye. O kadara kɔnɔna na ɲɛnajɛw caman bɛ sigi sen kan fo ka taa se baaraw fana ma. Ɲinanta ni o conférence ba dɔ kɛra ka sanga ni juma ye desanburu kalo tile 5 Bankoni Janginɛbugu la. Babo min taara o de ye kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ an balimamusow ni an denmusow bɛ se ka kisi o ma cogo jumɛn na. O baburi tara min b'a to ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Seyida Fatima Zahara ka hadamadenya kɛra cogo min na diinɛ kun b'a bolo cogo min na o kɛnɛba de kun sigira Bankoni Janginɛbugu la ka sanga ni juma ye desanburu kalo tile 5 a kɛra nisɔndiya kɛnɛba ye a labɛnbaw bolo. An bɛ kɛnɛ sigibagaw fo fɔlɔ ni o ye tanti Fatimata n'a ka association jamakulu ye parce que san o san kɛnɛ in bɛ sigi conférence bɛ kɛ thème dɔ kan mais ɲinanta bolila fɛn min kan o de ye Fatima ka kɛɲɛ ni Fatima Zaharaw ka taabolo ɲumanw ye o kuma an kan ka mun de kɛ sisan denmisɛnninw ka lamɔ cogoya la ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔsira kɔlɔlɔw ye
donc kɛnɛ in sigi kun kɛr'o ye an ye masala kɛ o de kan Fatima Zahra yɛrɛ n'i y'a lajɛ ale de kun ye prophète denmuso ye kisi ni nɛɛma b'a kan Badara Saja Ali ale muso de fana kun ye ale de fana ye Useni ni Asan bamuso ye donc ale ye muso nɔrɔmaba de muso min a kɛra diinɛ fɛ jugo ɲumanw b'a la a sabalilen don a bɛ maloya a fonisire a bɛ mɔgɔ sɔn donc a ɲininen bɛ an fɛ an ka ni juguba ninnu ta an ka olu don an denw fana la o kɔnɔna la an bɛ kuma la fɛn min yɛrɛ kan ni o ye bɔlɔlɔsira kɔlɔlɔw ye donc an k'an sinsin o de kan ka kɛ ni Fatima ka taabolo ye pour que i ka réseau yɛrɛ i ka don a kɔnɔ ka utiliser ko yɛrɛ ɲuman na fɔlɔ a ka sɔrɔ i kɛra silamɛ ɲuman ye a ka sɔrɔ i bɛ maloya a ka sɔrɔ i jugo ka ɲi parce que réseau in kɛlen don kɔba woyolen dɔ de taafan kelen tɛ fɛn min na n'i y'i kɛ ba kɔnɔ taafan kelen tɛ a la yɔrɔ i bɛ se ka taa fan sugu bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ se ka taa a dumayɔrɔ la comme i bɛ se ka taa gerekan yɔrɔ la o siratigɛ kɔnɔna la an ye misali ta Fatima kan n'i donna réseau kɔnɔ i kan ka mun de kɛ réseau kɔnɔ an kan ka an denw la faamuya an bɛ autodiscipline kalan an denw kun fɔlɔ c'est-à-dire ka denw la faamuya u ka se ka ɲuman ni juguman dɔ i ɲɛ ɲɛna wo i kɔ wo u k'a dɔn nin man ɲi nin man di mansaw ye n tɛ taa nin sira fɛ an nisɔndiyalenba de don bi vraiment an bɔra ka conférence dumanba de lamɛn an balimamuso fɛ n'o ye Mariam Tangara ye madame Mariam Tangara a nana kuma an ye Seyida Fatima Zahra n'o ye ɲinan thème yɛrɛ bɛ Seyida Fatima Zahra ale ka lamɔ a b'o o de kan donc a nana kuma an ye kosɛbɛ Seyida Fatima Zahra kan a ka jogo minnu don a denw na a ka jogo minnu don silamɛya jogo minnu ta k'a don a denw na donc a ka kan anw bi baw anw minnu ye nin lamɛn bi anw minnu ye bi denbaw ye an fana ka Seyida Fatima Zahra ka o taabolo ninnu ta k'an denw k'u lamɔ ni o jogobaw ye sabula denmisɛnnin minnu filɛ nin ye dungarew de don u bɛ anw de filɛ du kɔnɔ anw de mansaw ye faw bɛ yen mais anw bɛ yen u bɛ anw de filɛ n'anw ye jugo ta u b'o jugo de ta bɔ n'anw ye jugo ɲuman ta u b'o jugo ɲuman ninnu de ta donc an b'a ɲini Ala fɛ réseaux sociaux min kuma bɛ k'a fɔ tiɲɛ don fɛn ɲuman don mais fɛn jugu don an kɔni b'a ta a ɲumanya sira de fɛ mais n'an tagara an danbew fɛ ka taa an ka kokɔrɔw fɛ k'olu ɲɛfɔ an ka denmisɛnninw ye surtout silamɛya k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye a ka ca Ala fɛ u bɛ réseaux sociaux u bɛ baara k'a la ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye donc an bɛ an ba yɛrɛ fo n'o ye madame Haidara tanti Fatumata Traoré ale min tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina san o san a bɛ nin labɛn an b'a fo k'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ maaw bɔra yɔrɔ caman min b'a to kana kɛnɛ ɲɛnamaya an bamuso bolo cogo min na sabula san o san ka sanga ni nin waati ye kɛnɛ a bɛ ɲɛlajɛ an bamuso tanti Fatumata bolo o kadara kɔnɔna na baara caman kololokaliw bɛ kɛ i n'a fɔ dɔw ye conférencew donc o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛɛ bɛ bila kadara min kɔnɔ o de ye alakira sanuman ye o denmuso Seyida Fatimata Zahra o ka bangeni ɲali baaraw kɔnɔna na maa minnu nana u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin an fa an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a furumuso sanuman min kɛra sababu ye ka hakilina in sigi n'o ye tanti Fatumata Traoré an nisɔndiyalenba de don bi an ba ani an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye madame Haidara tanti Fatumata Traoré a ye an bamuso min wele n'o ye an ka Malimatu Tangara ye ka fara an ka karamɔgɔba kan u ye ladilikanba min fɔ an ye bi Fatima kan Fatima yɛrɛ a bɔra yɔrɔ jumɛn fa jumɛn y'a bange ba jumɛn y'a bange a yɛrɛ bangena den jumɛnw na bon an y'a ye ko an bɛ tugu min na Sherifu Usmane Madani Haidara nɔfɛ ko an tɛ kunfɛ tugu la an bɛ Ala fo ka Ala barikada kuma min an karamɔgɔ Sherifu Usmane Madani Haidara a ye nin baara in nun don ka cɛsiri baden kɛ an bɛ se ka ninnu dɔn cogo di ka se k'u kanu bon Ala sɔnna ma a muso n'o y'a furumuso bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an ba min ka kɛnɛ kan n'o ye tanti Fatumata ye ale yɛrɛ ye cɛsiriba kɛ Fatumata Zahra ko la vraiment an ye kalan baden sɔrɔ bi Fatima ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna la n y'o de fɔ o ye kalanso de ye o de kosɔn san o san a bɛ ɲɛnamaya ka hakililajiginw kɛ ka da ka Fatima ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna baara ɲumanw de ma taabolo ɲumanw de bɛ Fatima la o de kosɔn san o san a ka fɛti in bɛ kɛ ka misaliw ta a kan ka hakililajigiw kɛ toujours ka balimamusow hakili lajigi taabolo ɲumanw na sabula n'i ye muso kelen kalan i ye du kelen kalan i ye jamana kelen kalan i ye sigida kelen kalan donc a ka kan muso de ye dun kuloma ye muso ka jogo ɲuman ta muso ka taabolo ɲuman ta ka kɛ ni Fatima ka taasiraw ye Seyida Fatima Zahra ale ye Ala kira kisi a nɛɛma ba ma o denmuso sanuman maaba de kun don
diinɛ kun ka bɔ a bolo kosɛbɛ. Ale jɔyɔrɔ yɛrɛ fana kɛra min ye ka ɲɛsin kira sanuma in o dɛmɛli ma, sabula a fa kun ka bɔ a bolo kosɛbɛ. Babu sigira o de ka ɲɛfɔli kɛ a ka ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na min b'a to ka maaw waji o la cogo min na. Ɲina Fatumata Zahra kɔnɔna na a nundon baaraba yɛrɛ bɛna kɛ alamisa don décembre kalo tile 11. An b'i to o siratigɛ fɛ association Ayibawu ni a hakilina ɲuman tabaga bɔra an ba Ayidara tanti Fatumata Tarawele la. O hukumu kɔnɔna na yasa ka se ka a ka hakilinabaw kɔkɔrɔma don ani ka a ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na, o ye sirifila misiriba ladala san o san ka bɛn ni kumaw ye. U b'a ko k'a jɛ k'a sanuya k'a fan bɛɛ lajɛlen furan yasa u ye se ka a baraji n'a a nafa sɔrɔ cogo min na. O baara kofɔlen a kɛra sababu ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw ani ni jɛrɛjɛkuluba in n'o ye association Ayibawu a tɔndenw u bɛɛ lajɛlen bɔra kana ka cɛya kana fara ɲɔgɔn kan ka nin baara kofɔlen kɛ ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya ni bonya kɔnɔna na. Samayira Sanogo ale ni Abdulayi Sogodogo Sherifila Jabarani so tɔgɔ la olu ye baara kofɔlen seereya. Mabaya yira cogo ka ca a yira se ka ca da ka fɔli tɛ manifin yɛrɛ kɛcogoya b'i ka mabaya yira maaw la ka sɔrɔ i ma kuma. Nin sibiri donya na sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 8 coyi Sherifila misiriba kɔnɔ yan e ko maa tun bɛ an ba Madame Ayidara tanti Fatumata Tarawele a n'a kanubaw bɔdɔn ɲɔgɔnna de misiriba in lasaniya ni baaraw la. Nisɔndiyaw cɛsiri ani farifoni tile bɔra a ma bɔ kosɛbɛ fo nɛnɛ waati in na. Groupe Ayibawu Fatima Zahra a ɲɛbere minɛ ba an ba Madame Ayidara tanti Fatumata Tarawele u bɔra diɲɛ fan caman kɔnɔ ka na laada in kɛnɛ labato ni a bɛ deli ka kɛ kɔrɔlen. Ayibawu Fatumata Zahra a ye nin ŋaniya ta san o san an bɛ nin baara in kɛ siɲɛ 3 n'o de ye ka karamɔgɔ ka misiri saniya. An b'a ko de k'a saniya k'a nɔgɔ bɛɛ bɔ a la. Nin baara in b'an bolo san kɔnɔ siɲɛ 3. Fɔlɔ ye mawuludu ye, filanan o ye karamɔgɔ ka 12 mai, sabanan o de ye Fatumata Zahra alayha salam. N'a fɔ nin an ye an ka sabanan de lata. Ala sɔnna a bɛ don Fatumata Zahra ka anniversaire hukumu de kɔnɔ. Association Ayibawu Fatima Zahra maaw ka fɔ la hakilina ɲuman ni ŋaniya ɲuman tali ka Sherifila misiriba saniya ni laada baara do u bolo a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ. O de ye musow la ɲɔgɔn sɔrɔ bali ni a bɔra nɔrɔ la ka kɛ nɔrɔ ye. Alijinɛ kɔnɔ muso bɛɛ lajɛlen ɲɛma Ala ka diɲɛ bɛ ni musoba in ye. Fatima Zahra ni a bɔra nɔrɔ la kira Muhamadu kisi ni nɛɛma bɛ nabi ɲumanba in ye. Ni mɔgɔ min sera ka na hali gari ta ka bɔ ale kɔnɔ k'i bɛna saniya tiɲɛ yɛrɛ la dalilu dɔ b'i bolo Ala ɲɛkɔrɔ sini. Sabu k'a da misiritigi yɛrɛ ŋaniya kan, misiritigi yɛrɛ jɔyɔrɔ kan, misiritigi yɛrɛ ka Ala kama baara kama. Wa i m'a ye jama bɛɛ nisɔnkadi bɛɛ bɛ k'a kɛ farifoni nisɔndiya bonya karama kɔnɔ. A sababu ɲuman fana ye tante Fatima Tarawele an b'a fo yan. Ale de y'an ka gidi yɛrɛ, ale de ye Fatumata Zahra bɛɛ ka ɲɛma, ale de y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an kɛ kelen k'an kɛ jɛkuluba kelen an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sherifila misiriba saniyali baaraw a bɛ sigi sen kan san o san a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa minnu senu na baara in na k'u ka kanu kumaw kurakuraya ka ɲɛsin Sherifila denbaya ma. San kɔnɔ Zahraw jamakulu u bɛ nin misiri ko in kɛ san kɔnɔ siɲɛ 3 an filɛ a siɲɛ 3nan de la n'o ye Fatumata Zahra yɛrɛ ka anniversaire mana surunya silamɛw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ka na Alakira ka du Alakira ka misiri Fatima yɛrɛ ka du Fatima yɛrɛ ka misiri Fatima yɛrɛ hakili bɛ misiri min na a bɛ fɛ ale ka wele yɔrɔ min na a bɛ fɛ kumakan ale ka yɔrɔ min na an y'o yɔrɔ de kɛrɛnkɛrɛn n'o ye kira ka duba kira ka misiriba ye ka na sɔgɔmada in na ka na yan ko k'a jɛ minnu bɛ jɔsili kɛ minnu bɛ koli kɛ kabi sanfɛ fo duguma an b'o okumu kɔnɔna de la bi ni Ala ka jɛ. Nisɔndiyaw ani farifoni o de tun ye nin cakɛla ninnu taama ɲɔgɔn ye sɔgɔmada kɛnɛ in na ka d'a kan alijina ɲini don Sherifiw kanu don kira n'a somɔgɔ sanumanw i t'i sɛgɛn miiri yɛrɛ jango k'a jira k'a fɔ k'i sɛgɛn bɛ. Groupe Ayibawu Fatima Zahra jɛkulu u y'u ka nisɔndiya jira k'a fɔ nin ca in hali n'a bɛ to senna sanga ani waati ni a tɛ dɔwɛrɛ jira Alakira kanu kɔ a n'a somɔgɔw u labɛn bɛ a fɛ sanga ani waati. U y'u ka nisɔndiyaw jira. Kanfamata kɛra sababu ye ka hɛrɛ caman de se an ma ni Zahraw sababu ye. Anw tɛ Zahraw dɔn anw t'a valeur dɔn mais ale de kɛra sababu ye k'a jira an na san o san fana ni a bɛ da ka hakili jagabɔ ka création kɛ fɛn nafamaw la formation conférenciw fɛn minnu n'an t'a dɔn k'a caman sama k'a lase an ma walasa an ka se k'an yɛrɛ nafa ni wolu ye wa a kɛra sababu ye fana ni an ye ɲɔgɔn dɔn ka hɛrɛw se ɲɔgɔn ma
mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka kɛ ansaru la mais san kɔnɔ an ti ɲɔgɔn ye ka kuma tɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais tan sababu la an kɛra sababu ye ka ɲɔgɔn kanu misiri ko in na an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ famamaw kɛ ka nisɔndiyaw kɛ a ka ca tiɲɛ yɛrɛ la tan fama ta a sara bɛ ala de bolo a ye fɛn min s'an ma nin baara in na an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na quoi a hɛrɛ ka ca fɔ k'a fɔ k'a ka ca walayi. Groupe Ayibaw Fatima Zahara jɛkulu laɲini fanba yɛrɛ de ye kɛrɛnkɛrɛn a ma ɲɛmaaba présidente d'honneur an ba madame Aidara tanti Fatima Tarawele k'a ka hakilinaw kɔkɔrɔma don kira n'a somɔgɔw kanu yirali la alijina ɲini don kɛrɛnkɛrɛnneyana Fatima Zahara u bɛ nin baara in sigi sen kan k'a daɲɛnamaya san caman ko don ka Shirifula misiriba minɛ k'a saniya jango silamɛ minnu bɛ seli a kɔnɔ nikun ka lafiya nisɔndiyaw ni farifoniw ma kɛ maa si negela ye madame Aidara tanti Fatima Tarawele baara in kɛbaaw si m'u kale daraka dumanw ka taa se tilelafana dumanw ma farifoni da tun ye musokɔrɔba ɲuman in ta ye madame Aidara tanti Fatima Tarawele Shirifula misiriba dogodogo ɲɛ kɔkana fara sanfɛla dugumanaw a bɛɛ lajɛlen de saniyana groupe Ayibaw Fatima Zahara maaw fɛ o ma k'a bannen ye dɛ ni yɔrɔw saniyara hakili jiginna fɛn min na o de ye suma duman ye misiriba in dogodogo ɲɛw bɛɛ lajɛlen minɛna ka wusulan suma dumanw la groupe Ayibaw Fatima Zahara maaw fɛ ala ka san caman jira an na. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni Kayi u ka maaba kɔrɔ n'o y'u ka patriarche n'o ye Ami Ɲangi ale ka fatuli o hukumu kɔnɔna na min kɛra ka bɛn jumadon desanburu kalo tile 5 san 2025 ma legal segukaw fɛ yen nɔ jamana marabaw a ka bolofara minnu bɛ Kayi mara kɔnɔna na ka fara diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw u bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka ye nin cɛba in ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bila a dayɔrɔ laban na an ka tamadenw minnu bɛ u nɔfɛ o ye Alhamidu Badini Usman Kan Buya Kulibali Fuseni Keita ani Yusuf Jalo u ye min sɔrɔ an ko ɲamada. Jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la wale ɲuman dɔn kɛnɛba sigilen sen kan k'o kunjɛ hɛrɛ ani baden la juma desanburu kalo tile 5 sɔgɔmada yanfan fɛ ni ɲanzele ye janaja kɛnɛ yɛrɛ mɔ silamɛw diinɛ ɲɛmaw u ɲɛkun na bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ŋaniyaw sirila ka ɲɛsin dali masa mɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaja Ba Ami Ɲanga seli bi kɛ a ka i n'a fɔ silamɛya y'a laɲini cogo min silamɛw bɛ sɔrɔ k'u kunda dayɔrɔ laban kan ni Elhaja Ba Ami Ɲangi ye Ɲangi la duba kɔnɔ legal segu kina duna yɔrɔ yɔrɔ ni a bɛ fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba me tɔgɔ sera ya référence sɔrɔ ye place sɔrɔla mɔgɔ min bolo kaba kɔnɔna la misiri n'a wulila n'a nana arabu b'a kunbɛn u b'a ka tapita u b'a a bila a ka sigiyɔrɔ la o ye Maka ye Medine fana la même chose secte phase kɛni o tɛ se ka fɔ bon mɔgɔ duna yɛrɛ sigira fɛn mun kama n'an bɛɛ b'a ɲini k'a fɔ ala k'an kun a hɔrɔma n'a barika la n'o ye ciba ɲuman in ye ba mɛ taara ka t'i bolo la kaburu yɛrɛ k'i bolo la kaburu de kan ani président de la république Elhaji Amadu Tumani Ture mun tora an bɛ mun ɲini dɔrɔn ba mɛ a ye dugawu mun kɛ ala k'a jaabi an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ala kana ɲɛ fitina ala kana kɔ fitina a ye barika mun ɲini jamana in ye ani silamɛ lamini bɛɛ lajɛlen barika in ala k'a sabati an bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu bɛɛ ye ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ye k'u dayɔrɔ suma ba mɛ a n'an ka cɛkɔrɔba u jɛra kabini anw tɛ ko dɔn anw mana diɲɛ na diɲɛ in fo ka taa se sisan ma fo ka anw bɛɛ don o diɲɛ in na donc o ye leçonba de ye o ye walandaba de ye u ye min to an bolo denbaya fana bɛɛ lajɛlen fana donna ba ma y'a jija ka denbayaw fana bɛɛ don ɲɔgɔn na n'an kanu n'o tɛ fila a y'o kɛ ba min alhamdulillah rabbil alamin an bɛ se ka seereya mun k'a kan a fɔlɔfɔlɔ o ye diinɛ ko ye ni adamaden ka diinɛ ɲɛna ka ban i ka ko tɔ bɛɛ bi ɲɛ maaw bɛ min fɔ k'a ye alamɔgɔw kanu a ye dubaw bɛɛ kanu o bɛɛ sirilen don
ka da a ka diinɛ b'a bolo ka da hakɛ min n'i ka diinɛ b'i bolo da la a b'a to i bɛ diinɛmɔgɔw bonya i bɛ sirifu bonya a ye wasiya min kɛ sisan k'a di sirifuw ma k'a fɔ ko a sera ka o bɛɛ y'o taamasiyɛn dɔ de k'a daminɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan famille baasi tɛ yen ko ala ka ɲuman tɛ ba min n'a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ relation ɲuman. cɛkɔrɔba ɲuman Elhaja Ba Amenyanga a ye kɛnɛba to Mali ye Mali jiriba dɔ de dara o de kosɔn juma tile mumɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛra Ala wele kɛnɛw ye ani dugawu don badada dali bɛ se ka nɔgɔya Elhaja Ba Amenyanga ye. An tɛ bɔ kuma la n'an ma Sherifula TV fo Sherifula TV danemo ni an cɛ ya bani sababu ɲuman basande sababu ɲuman basande sababu ɲuman basande sababu ɲuman cɛ min fa y'a ta k'a fili Ala ma ni Ala y'a minɛ k'a kɔrɔta k'a ni ce a ye Bahame kanu Bahame y'a kanu Bahame ma kulonkɛ Sherifula a fitini n'a belebele a bɛɛ ka bɔ ale bolo a ko fitini tɛ Sherifula a dun t'a la dɛ ani Bahame bɛ kuma telefɔni na ne b'u passe ɲɔgɔn ma a ye Bahame gasi sigi ka minji sigi ka bonya jira la ka karama jira Bahame la komi Bahame y'a jira la cogo min na Ala nana kɛ Bahame ka ko laban bɛ kɛ o y'a sɔrɔ bani bɛ Dakar ko laban kɛra bani ɲɛna n ko fu tɛ Ala fɛ hasard tɛ yen ɲuman kɛ dɔrɔn k'i ŋaniya ɲɛ Ala bɛ tiɲɛ jira ko laban kɛra bani bolo yen nɔ Bahame wasara quoi Ala y'a ka ŋaniyaw ɲɛ an bɛ bani fo ka Hayidara fo ka waleɲuman dɔn Hayidara b'an cɛla yan a ye min bila ka na n'o ye golokansigi n'o ye Sherifu ye ale ye saya koɲɛw ɲɛnabɔ Dakari ye denw fɛ kanuɲɔgɔnw fɛ balimaw fɛ muridiw fɛ sekuw fɛ kalifaw fɛ a tilala ka golokansigi bila ka na a nana an bɛɛ nisɔndiyara Tijani donnen jamana an bɛɛ nisɔndiyara an b'a fɔ ko Ala k'a mɛn fa in ka ci la Ala ka hɛrɛ kɛ an ye an bɛ foli di Hayidara ma kosɛbɛ k'a ni ce a yɛrɛ ye ani ce a yɛrɛ ye aw yɛrɛ fɛnɛ ce Sherifula bɛ munumunu na nɔ foyi den kelen kana tɛmɛ cɛkɔrɔba in ka ko la ni mɔgɔw m'o barika n'o dugawu mɛn o la ko Sherifula ni ce u yɛrɛ ye ani ce an yɛrɛ ye Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madane Hayidara fa ɲuman a n'a jɛɲɔgɔn sɛbɛ a taara ka denbaya to dusukun gamingami na denw caman mɔdenw caman ani tulomasamaw caman an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ badada dali Ala k'o nɔgɔya an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaja Ba Amenyanga ye. Amina Rabi Musa Famba Ala k'o dugawu kɛlɛ minɛ halisa an bɛ to janaza kɛnɛ in kan maabaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakilina mun b'o la ani u bɛ min dɔn ni ma kofɔlen na an ka ɲininikɛla Usman Kan Alhamidu Badini Buya Kulibali Fuseni Keyita ani Seydou Diallo ka kuma galama la. Olu ye mɔgɔ jagokɛla mɔgɔ sugu mun ye sisan n tɛ se k'a fɔ a banna nka a dɔgɔyara kosɛbɛ u ka jago tun ye nata ye fɛn ɲini ye nka u ka mɔgɔ dɛmɛ tun ka bon kojugu ka jagokɛla misɛnninw dɛmɛ ka manankun d'i ma k'i bilasira k'i kɛ u dɔ ye o tun ka bon u ka mɔgɔya kɔnɔ olu ka jagokɛtɔnw u tun bɛ ɲɔgɔn minɛ de kabini ne yɛrɛ ma dɔn n bɛ kɛ mɔgɔ ye u ye société dɔ diran Kayi yan ko Somiko hakilila o mɔgɔ dɔ tun don ne y'a ko mɛn depuis o wagati ne yɛrɛ nana ɲɔgɔn dɔn a y'a yira n na ani ne mɔkɛ yɛrɛ Cɛni Konate a n'o ye ɲɔgɔn dɔn Kita u jɛra o ye ne ka ko bɛɛ gɛrɛ a la a denw fana ni ne cɛ furusiraw nana k'an don ɲɔgɔn na donc ne nana nin sira fila in na nka min kɔni f'i ye jagokɛla dɔ cogo cogo i bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ n'i y'a ye mɔgɔ dɔn a bɛ mɔgɔya fɛ a bɛ mɔgɔ bonya min b'a bolo aw bɛ ja la. Ne b'a dɔn ne fa dɔn bon donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Kayi ye mɔgɔ fila de perdu o ye ne yɛrɛ wolofa ye o banna don min na Bahame dara o kan o dugusɛjɛ donc u bɛɛ bɛ san 96 de la donc an bɛ se k'a fɔ nin perti fila ka perti ba de don Kayi ma
mais n'ala ye min kɛ dɔrɔn an bɛ se ka duwawu de kɛ n'o ye dɔrɔn ala ye min kɛ an bɛ ala fo n'a ye an bɛ barika da n'a ye an bɛ duwawu k'u ye ala ka hin'u la ala ka hinɛw ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na ala k'an mɛn ka saraka b'u ye ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛw ye. Ba mɛ kɔni silamɛ don a bɛ balimaya fɛ an kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye a bɛ fɛn min yira an na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kabila ka ɲɔgɔn minɛ an kana ɲɔgɔn labila balimaya ka dilan n'i bɛ se ka min kɛ min ye i k'a k'o tigi ye a y'an kalan o de la a y'an dege o de la ani silamɛya an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka saya ka ma lafiya ye ala kana du barika t'a fɛ. Relation ba de tun b'a ni jeunesse ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɛn o fɛn tɔgɔ ye kayi ɲɛtaga kayi développement denmisɛnninw mana s'a ma fɛn o fɛn na a se ye fɛn o fɛn ye a b'a k'a la donc pratiquement a tɛ tɛmɛ an ye yirituru ni baaramisɛnnin fɛn o fɛn kɛ dugu kɔnɔ ni sifinw wulila ka s'a ma yan a bɛ duwawu don k'an ye ka siniɲɛsigi kumaw fɔ an ye ka denmisɛnninw labila sira tilennen sanfɛ a t'u bila sira nɔgɔlen sanfɛ bada k'u bila sira tilennen sanfɛ donc k'u bila tilennenya baaraw de la donc parce que a b'a dɔn n'i y'i tilen ka fɛn o fɛn kɛ sini i bɛ tɔnɔ sɔrɔ o la donc vraiment bi nin kɛra perte ba de ye Mali bɛɛ lajɛlen bolo donc kɛrɛnkɛrɛnyana anw sifinw parce que san'a ka taa an yɛrɛ a ye message kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma donc an k'an cɛsiri an ka faso baara ka jamana in dɛmɛ fosi tɛ se ka Mali k'a yɛrɛ ta ye ni malidenw tɛ donc an bɛ wele bila an sifin tɔɲɔgɔn ma a n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ Elhaji Bahame Ɲange ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti minɛ ala k'a nɔgɔya donc franchement an bɛ Mali diinɛmɔgɔ bɛɛ fo u ka bonya la donc u ye duwawu min k'a ye yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka a kɔ ɲɛ an b'o duwawu de kɛ ala k'a kɔ ɲɛ ala ka badenya siti donc a ye kalali min kɛ kɛkaw ni ɲɔgɔn cɛ yarabi ala ka dɔ fara u kan halisa. Hame Ɲang ni Cheikh Umar ka famille cɛ anw an bɛ dɔɔni don a la parce que anw y'a denw labanw de nka an bɛ mun d'a la an b'o fɔ sabula an wolola k'u sɔrɔ ɲɔgɔn bolo jɛɲɔgɔnya diima de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Cɛrno y'a bonya a ye Cɛrno bonya an b'a dɔn diinɛ baara la olu y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan depuis tɔn fɔlɔ bɛ yan n'o ye AMP ye tɔn in tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa Hame ni Cɛrno cɛla la ni Siriku ni Taalosu olu bonya n'a bɔra yɔrɔ ka ban dɔrɔn a bɛ Cɛrno ka famille de tug'a la o b'a fɛn mun yira kanu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ baara la. An b'a deli ala fɛ ala ka badabada dali ala k'o fisaya ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen ma o b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la mun bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Guinée Bissau jamana ɲɛmaakɔrɔ Umaru Sisoko an balo ka fɔ jasole dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔ Faranjɔrɔ fanga ɲɛmaaya bɛ surasiw minnu bolo Guinée Bissau u bɛ k'u ka sebaaya boli jamana kan ka ban surasiya ɲɛmaayaso ye a jira alamusa desamuru kalo tile 4 ka fɔ Faranjɔrɔ fanga wasabilo Conseil national de transition CNT bɛna sigi sen kan ani Faranjɔrɔ fanga labaara sariya senw ni o ye charte de transition ye ni jɛkulu filaw ka baara bɛna kɛ fɛn min ye o ye ka ɲɔgɔnyew sɛbɛkɔrɔ bonya jamana kɔnɔ ka kuma ɲɔgɔnyew dayɛlɛ min bɛ se ka to Faranjɔrɔ fanga a siginduloma tɔw bɛ se ka sigi sen kan Umaru Sisoko an balo yɛrɛ sa n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ale min ka fɔ jasora Novembre kalo tile 26 surasiw fɛ a ye bisimilayɔrɔ sɔrɔ Maroc masakɛ Roi Mohammed Sisi fɛ yen Maroc ko jɛna n'a bisimilali ye wa caman kɛmɛ ka jigiya ka fɔ nin y'a selen ye a seyɔrɔ la Araba a donna Maroc duguba la Rabat Maroc masakɛ ye a bisimila nin b'a jira k'a fɔ Maroc jamana jɔyɔrɔba bɛ a la maaw bisimilali la farafinna minnu ye jamana ɲɛmaaya kɛ ni u ka jamanadenw filila ɲɔgɔn mɔ ka sabu kɛ Macky Sall la Sénégal jamana ɲɛma ale kɛlen ka fanga bila ale fɛnɛ taara bisimila minɛ yen de Umaru Sisoko an balo a ka fanga binnen Sénégal jamana ɲɛma kura Basiru Jomayi Fayi kun ye pankuru wili CEDEAO ɲɛmaw tɔgɔ la ka taa ta ka na ni a ye Sénégal
nga yɛrɛ labana k'a ye k'a fɔ yen da sigiyɔrɔ ye a y'i kana bɔ Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville jamana ɲɛmaa mɔ o ye pankuru bila ka na nɔfɛ ka taa n'a ye yen mɔɔ bɛ taa bala min na k'a bɔra yen fana na b'i yɛrɛ sɔrɔ Maroc. Tɛgɛnɔbila kɛlen kɔ bɛnkan sɛbɛn la Amérique duguba la Washington jamana ɲɛmaa filaw cɛ Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ani Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame alamusa décembre kalo tile 4 Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka bonya kɔnɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi seginna faso kɔnɔ pankuru jigin gɛnɛ na Congo Kinshasa a kanubaw sɛbɛkɔrɔ bɔra k'a kunbɛn k'a sabu kɛ fanga ɲinindɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni a bɛ ɲɔgɔn bolo fanga na n'o ye Union Sacrée pour la Nation ye o ɲɛma André Mbata kun ye wele da ka ɲɛsin Congo Kinshasa ka denw ma kanubaw u ka fanga ɲinindɔn furubatɔ minnu n'u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ jamana maabaw minnu n'u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko bɛɛ ka bɔ ka kunbɛliko ɲuman ɲɛsin jamana ɲɛma Félix Tshisekedi mɔ ka bɔ taama in nɔ k'a sabu kɛ a tankun bɛ faso kunna wolo wa ani fɛn min bɛ ka na Congo Kinshasa jamana ka basigi o bɛ bɔ o rɔ Union Sacrée pour la Nation fanga ɲinindɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a ma ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Amérique duguba la Washington u ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ni Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame cɛ k'a bɛna san 30 ɲɔgɔn na mankan de ban Congo Kinshasa dugukolo kan ko bawo bɛnkan kɔnɔ kuma dɔ kɛmɛ ka jira k'a fɔ Rwanda kɛlɛcɛw minnu bɛ Congo Kinshasa kɔrɛ yanfan fɛ ka dɛmɛ don Mamurulenjɛkulu M23 ma ko olu ka Congo Kinshasa dugukolo bila Mamurulenjɛkulu min fɛnɛ muruti bɛ Paul Kagame ka fanga mɔ Rwanda n'a kɛmɛ ka bisimila yɔrɔ sɔrɔ Congo Kinshasa dugukolo kan Force démocratique de libération du Rwanda FDLR n'o ma mugu ni kisɛ bila don mina kɛ o nɔfɛ Congo Kinshasa k'o kɛlɛ wa ko jɛkulu dɔ na sigi sen ka jɛnsɛrɛge naani bina k'u ka min na bɛnkan in waleli nɔkun taama a ka se ka kɛ Kongokaw ka minisiri muso min ɲɛsin bɛ Kongo ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ a y'a yira k'a fɔ bɛnkan in waletɔ a bɛ kɛ gesedɔnɔ taama de ye a bɛ bɔ a da fɛ nka tigɛ bɛ a ka k'a fɔ a na foli ko bawo Congo Kinshasa ka denw mago bɛ fɛn min na bi a sidɔn bɛ jamana ɲɛmaa fɛ nka o n'a ta bɛɛ minisiri muso y'a yira k'a fɔ sigikafɔ bɛ ka kɛ fa min yɛrɛ kungasa ni o y'u ka jamana kɔrɔ yanfan ye yɛlɛmaba ma don ko taabolo la bawo mugu ni kisɛ o manga bɛ senna Mamurulenjɛkulu M23 ni Congo Kinshasa surasiya cɛ hali bi fanga sinamatɔnw b'a fɛ sa Congo Kinshasa tiɲɛ don jamana ɲɛmaayaso a kanubaw ye wele da ko bɛɛ ka bɔ ka jamana ɲɛmaa kunbɛn k'a ye faso kunna wolo sigikafɔ in kɛnɛ kan nka fanga sinamatɔ ɲɛmaaw tɛ k'a ye o ye cogo rɔ Martin Fayulu ni ale ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye ale ko n'i ye ale ɲininka tɔgɔ min fɔ bɛ sigikafɔ in na ko accord de Washington n'o ye Washington in bɛnkan ye ko ale b'a tura kunjugu ka de ka kɛ Washington in fɔ ɲɔgɔn kɔ désaccord de Washington bawo a dabɔra min kama a ma k'o ye Prince Epenge fanga sinamatɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Lamuka ale fɛnɛ y'o ɲɛmaa ye ale ko maa tɛ se k'a fɔ ko kunnawolo ko bɛ nin kɔrɔ k'a sabu kɛ bɛnkan tɛgɛnɔbila la nka bɛnkan kɔnɔ a tɛ fansi k'a fɔ bɛnkan min tɛgɛnɔbilalen filɛ nin ye maa min ma na ban waleli mɔ wali kelen n'i kɛra sɔsɔfɛn ye nin na k'i la n'u ko ma ko mécanisme contraignant o kama i bɛ se ka i to ka bɛnkan wale diyagoya k'o fansi tɛ Christian Mwando Moïse Katumbi n'ale ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye o ma surunama y'o ye Christian Mwando ye a jira k'a fɔ sigikafɔ in kɔni kɛra tiɲɛ don Amérique duguba la Washington jamana ɲɛmaa tun b'a kɛnɛ kan nka ni jamana ɲɛmaa b'a fɛ bɛɛ k'i yɛrɛ ye bɛnkan in nɔ a k'a lajɛ ka jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu n'a bɛ fankelen fɛ politiki bina k'u kan olu dama tɛ ko ɲɛnabɔ bɛɛ ye fasoden ye Congo Kinshasa olu minnu ye fanga sinamatɔw ye u fɛnɛ ka wele k'u da don ko rɔ u ka se k'u hakilinata fɔ bawo fasoko don. An kun y'a fɔ aw ye an ka laseli tɛmɛnenw na k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se ka to Eresila jamana halala nafolo minnu bɛ u ka warisow la nafolo ninnu maniyalen kɔ Eresila jamana ma u bɛ se k'u labaara ka sanga n'u hakilina ye u yɛrɛ ɲuman ko a dabɔkun de ye k'a kɛ ka Ukraine jamana dɛmɛ jamanaw minnu b'an bɛ ko in kɛli mɔ nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw la Belgique jamana b'o la an kun y'o fɔ a ye ka tɛmɛ an kun y'a jira u la fana k'a fɔ
nasaralatɔma union européenne bolofara commission a ɲɛmamuso Ursula von der Leyen ka fara Almaɲinkaw ka ministre ɲɛma chancelier Friedrich Merz ka o ni Belgique jamana min muruti bɛ nafolo in labarali mɔ kungan ka ɲɔgɔn ye ka se ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na a ka juru magaya ka sɔn nasaralatɔma union européenne ka eresila jamana halala nafolo labara Ukraine ɲɔgɔn ye kɛra nga Belgique jamana ministre ɲɛma Bart de Wever a ma bɔ a k'a kan Ursula von der Leyen yɛrɛ nasaralatɔma union européenne commission ɲɛmamuso a ye sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ nasara fɛ a ko sigi kɛra ne ani Almaɲinkaw ka ministre ɲɛma Friedrich Merz ni Belgique ministre ɲɛma Bart de Wever cɛ tiɲɛ don sigikafɔ nafa bonyana ni ɲɔgɔn cɛ nga a ma se ka bɛn kan kelen kan nga décembre kalo tile 18 nasaralatɔma union européenne ka lajɛ dɔ kan ka kɛ conseil européen o na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ka dɔ ka yan n'o cɛ min bɛ se ka to eresila jamana halala nafolo bɛ se ka labara u fɛ yanni nin kun cɛ lajɛ dɔ kun kɛra Belgique duguba la Bruxelles nasaralatɔma union européenne jamana 27 lasigi denw ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛ senfɛ da donna eresila jamana halala nafolo a labarali la nasaralatɔma union européenne fɛ Almaɲinkaw ka ministre ɲɛma chancelier Friedrich Merz a ye sarati ka di Belgique ministre ɲɛma Bart de Wever mɔ k'a sabu kɛ ministre ɲɛma bankun dɔnnen don eresila jamana halala nafolo in a bɛ wariso min na o wariso cogo bɛ Belgique de Euroclear bajida ya mangi ɲininka namu bisimila wariso in bɛ jamana min na n'o ye Belgique ye bawo a b'o faaba de la Bruxelles a ka ca la Ala fɛ nafolo bilalen bɛ baara min k'a yɛrɛ mɔ n'a bɛ tɔnɔ kɛ a bɛ jamana min kɔnɔ o n'a bɔ tɔnɔ numɔ diyagoya kelen filanan eresila halala nafolo ye min bɛ Euroclear la Belgique duguba la Bruxelles n'a kɛra bɔfɛn ye wariso in kɔnɔ wariso in laban ka baaraw bɛɛ lajɛlen bi jɔ dɔw yɛrɛ ka fɔ la a bɛ sɔn ka datugu yɛrɛ Belgique jamana ɲɛ bɛ nin bɛɛ kɔlɔlɔ la o de y'a to Almaɲinkaw ka ministre ɲɛma n'o ye chancelier Friedrich Merz ye a ko Belgique jamana jɔrɔkun bɛ wa ka kan nasaralatɔma union européenne jamanaw bɛɛ lajɛlen ka u janto o yɔrɔ in na Belgique jamana bɛ ka sira min ɲɛ k'a ka kan nasaralatɔma union européenne jamanaw n'a ma ɲa k'a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔlɔ tila ani ɲɔgɔn cɛ k'a laban kan ka kɛ ten de Almaɲinkaw ka ministre ɲɛma chancelier Friedrich Merz ko Belgique jamana ni eresila jamana halala nafolo a kɛra labaara fɛn ye Ukraine jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ ntan tɛ Belgique jamana sɔrɔ mɔ Almaɲinkaw ka ministre ɲɛma chancelier Friedrich Merz a ka babusentigi Stefan Cornelius y'a yira k'a fɔ maa sabaw ka ɲɔgɔn ye la Belgique ministre ɲɛma Bart de Wever ani Almaɲ ministre ɲɛma chancelier Friedrich Merz ka taa se nasaralatɔma union européenne bolofara commission européenne ɲɛmamuso Ursula von der Leyen mu u sabaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ a ka kan Ukraine jamana kɔni ka dɛmɛ o kumana u na kuma ɲɔgɔnya to senna u ni ɲɔgɔn cɛ jango yanni décembre kalo tile 18 nasaralatɔma union européenne ka lajɛ conseil européen cɛ u ka se ka bɛn k'a dɔ ka eresila jamana halala nafolo a labaarali la Ukraine jamana kɔnɔ Ukraine jamana den min bɛ Ukraine jamana taamadenw ɲɛkun na sigikafɔ la Amérique jamana kɔnɔ Ukraine jamana tɔgɔ la ni Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ye Rustem Umerov a jirala k'a fɔ juma décembre kalo tile 5 ani Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen manga banni na eresila ni Ukraine cɛ Steve Witkoff ka taa se Donald Trump burankɛ Jared Kushner mɔ kun kan ka ɲɔgɔn ye Ukraine jamana kunnafoni di sira dɔw ye o lase k'a kun jirala k'a fɔ Ukraine jamana taamadenw na ɲɛkun Rustem Umerov ani Ukraine jamana surasiya ɲɛmaaba Andrei Ignatov olu ni Amérique jamana nɔnabilaw kun kan ka ɲɔgɔn ye fana o kunnafoni kelenw ye a jira k'a fɔ sigikafɔ wɛrɛw fɛnɛ kun kan ka kɛ o juma tile wula tile yan b'a fɛ hali bi Florida Amérique duguba la sigikafɔ fɔlɔ min kɛra Ukraine jamana taamadenw ni Amérique jamana cidenw cɛ Amérique jamana kɔnɔ Florida décembre kalo tile 4 ɲɛfɔliba ma kɛ maa ye a kunga kunnafonidilaw ma se ka o n'a ɲɔgɔnna kunnafoniba di a kan Volodymyr Zelensky yɛrɛ sa jamana ɲɛma Ukraine jamana kunna a ye a masurunama min tɔgɔ yera yurugu la n'a ka chef de cabinet kun don Andrei Yermak lakanako ɲɛmayaso o ɲɛma kun don a y'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la bawo kuma kun cayara a ka chef de cabinet kɔrɔ Andrei Yermak nɔfɛ fanga sinamatɔnw fɛ
fanga sinamaton ngengbe ka fabela jele ke manga ye Ukraine abi famu njugo me e masurunama togo ka ye yuruku la miliyari joli o benga na muna iyere ko ni me fanga na folo segesegelu ma jira ka fo inobero nga i masurunama sera ka yero chugo mi aka gwele ika dese ka yero ikan ki yoro jenya kabo otigila ma la na fora ko otigila ma be ebulu halibi chiedo yabo ika chef de cabinet yala nga lakana ko nyema ya so joyoro halibi o bebulu aunti se ka jeno ye o kuma kunjara Ukraine jamana nyema vulu de residence no fe amanye aye sharia seta ninga mai wuli kabo joyoro numbela jelela kelegli o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen foli bɛ kɔrɔkɔrɔya ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ